Organisé en Orange Mali Kononana. Oui, on me sait qu'à fort, on a une réunion de type d'ordre, voyage au cœur d'Orange Mali. Donc, objectif qu'on y mouillé, c'est qu'à Orange, qu'à Barado, tableau niefo, association de consommateurs, oui, ani, en bas faut comme na, ani presse mon barake bololoka. Donc, ce Ramadan, unana, hakilina minu kumbula, uyo foigné, question minu kumbu bolo, qu'a posé uyo posé, on va nasera pour répondre, pour que vous ayez cette information humaine dit, pour que vous ayez familialité, on a barake chocolat Orange Mali là, qu'est-ce que la familialité, on a offre on a service quand, vous ayez la familialité. Et faut dire client be placé minina en bolo Orange Mali là. Donc réunion kera en direction Bado kumbe non en directeur général adjoint R kumbe non so Ramadan. Je pense que réunion inconnue après abu yere nyinga aye ananani haklina nyuma chamaye ananani am se ka fo idée d'amélioration chamaye mais anyana fana parce que fana ya fin chama famille anga barake chogola ina fo anga offre nous service ou be sigi chogoya mina et ambe barake ni anga fondation ni anga RSE ni anga sponsoring be baraminunke parce que jamana demain donc faut que voyage au cœur d'Orange Mali, c'est gagnant-gagnant. Akera gagnant-gagnant. Olu nana on sekere, on y a un seko nan donc n'y a fouillé, am seka forte non. Et puis olu fana sera ka ou question minu kumbu fait ani akena minu kumbu là, fana sera ku exprimer. Anyu beta, anyu be noter ou bébé analyser donata ou là pour que c'est la réponse sera. Ni voyage au cœur d'Orange Mali, on sait qu'à pour première partie parce que bis sigi de Keraka fort. Bon, on et Samia là, on sait qu'un programme be déroulé, mais donata atejan, yannick dondama dodron, amenata kata terrain kan kata yiraula anga réseau be fonctionner chogoya mina ameta terrain kan kata yiraula anga client be traiter chogoya mina ameta terrain kan kata yiraula anga fondation be baraminunke et desebarato ye banabarato ye ameta kata terrain kan kata inafo ambe start-up ni entrepreneur ou soutenir chogoya mina en un mot on met à terrain parce que Nico amenike a quand il fana ikase ka foko bon an nya fo ka amenike à preuve fleni donc au parti de fana benale ni be ko fe orange de galla ni bayre jini bon orange kala ni baye je pense en tant qu'entreprise citoyenne, on sait qu'à faut follow emi, qu'à client satisfait. Client satisfait ni ambe baraminun ke dongodo. Abe satisfait ou be satisfait fana nous fana ou marobe minu na ou ka remonter et en bolo association de consommateurs ou de bese ka fort client ou ni foanye ou ni a fort temps ni problème ou kan ni dégou beaucoup ça ou bien ko est-ce qu'attaque échange des dos écoute des dos c'est ça le plus important chez nous en tout cas on a raison principale bon anga faut dire mi ba on yere du sukuna na me wuli sokoma kana orange kono
o ye an ka clients bɛ se ka satisfait cogoya min na donc c'est important aussi aw fana bɛɛ ye homme de médias ye association de consommateurs bɛ yen nɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ na invité u ka se ka na dɔn Orange Mali yɛrɛ ye mun ye parce que kuma caman bɛ fɔ jɔn bɛ Orange Mali kɔnɔna na u bɛ baara yɛrɛ kɛ cogo di u bɛ client ka produit service n'u ka service créer cogo di an bɛ fɛ k'o bɛɛ de yira transparence totale pour que bɛɛ k'a dɔn an bɛ fonctionnement ye min ye contrainte ye min ye an ka vision ye min ye an ka objectif ye min ye et surtout place min maliyɛnw bɛ place min occuper Orange Mali cœur la